muso comme an bɛ mawuludu la an bɛ tila ka tɛmɛ n'o ye wa biyaw kɔni y'u fa fɔ k'u ba fɔ o ma foyi bɔ mawuludu ko la hali sini an b'o kɛ hali sini ŋɛna an b'a kɛ dalilu ko yɛrɛ tɛ alakira ko la bilen dɛ an b'a kɛ n'ala b'an minɛ an ma lahara ko an y'a kɛ a k'an minɛ n'a yɛrɛ b'an kisi n'a ye a k'an kisi n'a ye an kɔni y'a kɛ alakira kama mawuludu n ko mawuludu an y'a kɛ alakira kama sallallahu alaihi wa sallam ni ala b'an minɛ ko a ye kira ka mawuludu kɛ k'a ma diya n ye n b'a minɛ ala ta de y'a ka jahanama ye i y'a faamu wa yɔrɔ an bɛ to ka ɲɔgɔn nɛgɛ ko ala ka sira ala ka sira a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko ala ka sira de ye ko silamɛya sira ayi sira bɛɛ ye ala ta ye jahanama o alijinɛ a bɛɛ ye ala ta ye nka e yɛrɛ de bɛ ala deli ko ala n don alijinɛ na ɲɔtɛ ya juguman sira ni ɲuman sira t'a fɛ ko juguman sira ye satana ta ye sira tɛ satana ta ye satana yɛrɛ de ye juguman sira ta a fila bɛɛ de ye ala ta ye ala yɛrɛ de ko kuranɛ kɔnɔ ko wahadaynahu najdayn yɔrɔ dɛ satana ta t'a la dɛ a bɛɛ ye ala ta ye nka ala ko n'i ye nin kɛ o sara bɛ taa laban nin na n'i ye nin kɛ o sara bɛ taa laban nin na wa ala anw y'i ka kira ka mawuludu kɛ dɛ an y'a kɛ e ka kira kanu kama k'i b'an don alijinɛ na ni azara ni jahanama ala o de bɔra e la ɲɔtɛ an m'a dabɔ o kama wa biyaw ko munna k'an y'a kɛ ko an kana kɛ an b'a kɛ hali sini mawuludu kɔni ala k'an bɛ sɔn a ma mawuludu ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la bi su in a ye tula lamɛn n bɛ n'o sɔn n bɛ kilisi da o ma su in na minnu b'a fɔ ko garisɛgɛ kilisi yɔrɔ bi tile ka ɲini k'a la yan ne tɛ sɔn ka n da maga a la a kɛra dɔw kɔnɔ k'i sɔrɔ ko kilisi nana ko garisɛgɛ ko yɛrɛ t'a la garisɛgɛ ko b'a la garisɛgɛ kilisi bɛ yen ne atule b'a d'i ma billahi tallahi wallahi billahi tallahi n'i y'a kɛ ka bɔ i ka da fɛ ka taga taama don sugu don ala i bɛ ala ye ne sɔn koyi o kɛra dɛ wallahi parce que an bɛ k'a fɔ ko kuranɛ ni kuranɛ a ye sɛbɛn a bɛ garisɛgɛ fɔ ni ye nin yiri in ko a bɛ garisɛgɛ fɔ dɔ de ye ne ɲininka ko atule ko kumana ko garisɛgɛ kilisi tɛ yen wa ko komi ko an bɛ to k'a fɔ ko tangana kilisi ani mandiya kilisi ko yɛrɛ garisɛgɛ kilisi tɛ yen wa garisɛgɛ kilisi bɛ yen n b'a d'a ma alakira kosɔn sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alakira muhamadu kosɔn n b'a di a ma wallahi billahi ne y'a bila n ka page kan garisɛgɛ kilisi bɛ yen ayatollah lamɛn n b'aw sɔn n b'a deli ala fɛ min fɔ ala k'a bɔ n dusukun na k'a sabati k'a di aw ma Ibo an karamɔgɔ Saya Tarawele a bɛ ligne kan awɔ a bɛ an ka foli b'a ye garisɛgɛ kilisi bɛ yen Saya Tarawele e bɛ se ka demande kɛ an k'i ta i k'i ka foli kɛ ka tɛmɛ sinon demande kɛ kuma yɛrɛ a ma se fɔlɔ ala nka alhamdulilayi Tarawele garisɛgɛ kilisi bɛ yen ne b'a d'i ma ne k'o t'a la quoi ne atula ye dalilu d'i ma dɔrɔn o kɔrɔ ye ko t'a kɛ ala b'a dɔn ni ne ye dalilu d'i ma dɔrɔn kana siga dɛ filemaniw don o b'a kɛ tan n'a ka di kana ta fiyewu mais n'i y'a ta bilahi i bɛ da la ko cɛ dɔ ye dalilu d'i ma n bɛ ala deli ala k'an bɛ sɔn ala k'an bɛ sɔn ma salamu aleykum Saya. Waalaikum salam wa rahmatullah. Ante. Sangare sumo be. Ay Tarawele. Ambi fo ambi Ibo fo. Alhamdulillah. Nasro Umaru masno ma yarefo. Ay Mamaru de biya yata Umaru manabi. Be Mamaru fo ko sebe. Alhamdulillah. Ayo ambi la me ba bela jule ko sebe. O jarani. Nta foli dɔrɔn ka ɲɛsin bɛɛ ma u ka dalilu ta ni barika ye foli diyara n ye k'a fɔ u ye ko kuma bɛɛ tɛ nin ye ka da kan waati dɔw bɛ kɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ tɛ temps sɔrɔ ka dalilu ninnu bila donc a bɛ bilali mun kɛ a b'a sigi ni bigi de ye Sayita i ka nin sigi ka Mamadu lajɛ nin bɛ komi kalan a bɛ komi kalanso de ka dalilu kalan wallahi ka taa baara i yɛrɛ ye a ka ɲɛ i bolo o ye kɛnɛ ninnu de ye siga t'a la an bɛ Alahu tanu abana fɛn fɛn bila ala ka barika don ala kira kosɔn Tarawele k'a bara numéro 1 n b'i fo n bɛ barika da biizinila Tarawele shukran n'ala sɔnna merci voilà Ivo an karamɔgɔ Tarawele an y'ale bila yan ale fana y'an bila yan an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ Ivo mɔgɔw bɛ to ka fɛn dɔ fɔ a bɛ ayatollah lamɛn nkalon don ko réseau ka dalilu ninnu k'a tɛ maa nafa walima ko tiɲɛ t'a la ne de b'a fɔ aw ye
tiɲɛ t'a la ne yɛrɛ filɛ sutura min na réseau ka dalilu don ne ko réseau ka dalilu ko tiɲɛ t'a la qu'est-ce que k'u bɛ tiɲɛ bila ne filɛ sutura min na réseau ka dalilu don cɛ min ye ne kala dalilu la ne m'a fɔ an ma deli ka ɲɔgɔn ye dugukolo kan dɛ an delila ka ɲɔgɔn ye mais a kɛlen ka dalilu di ne ma ni bi cɛ an ma ɲɔgɔn ye a ye dalilu di ne ma réseau ka di a ye dalilu ci ne ma réseau ka di ne filɛ nin ye alamina saraha ala ye dɔɔni di ne ma alamina saraha kɔnɔ ala sɔnna ayatollah min filɛ nin ye mɔgɔw bɛ ɲinɛ yɔrɔ dɔ de kɔ fo k'u hakili to yɔrɔ la ala ye ne dahirimɛ di ne ma alamina saraha kɔnɔ ala ye dɔn di ne ma alamina saraha kɔnɔ ala ye nafolo sira di ne ma alamina saraha kɔnɔ ala ye garisɛgɛ sira di ne ma alamina saraha kɔnɔ walima ala ye tangana di ne ma alamina saraha kɔnɔ mais o kɔrɔ tɛ ko ayatollah ko k'a bɛ se ka bɛɛ mago ɲɛ ne m'o fɔ diɲɛ ni si ne ko a bɛɛ ne na wa ala ye min di ne ma a dɔ filɛ nin ye a y'olu k'a ta m'a fɔ ten ya voilà mɔgɔw bɛ kɛ ɲinɛ o yɔrɔ de kɔ mais réseau bɛ nkalon tigɛ réseau la mɔgɔw b'a kɛ tan non ne bɛ f'i ye n'i sigara ayatollah ka dalilu la dɔrɔn ka n'a ta mais n'i k'a ta dɔrɔn ka n'i bila k'i bɛna lozuni ɲini ne fɛ na ne bɛna d'i ma tuma dɔ o b'a sɔrɔ ne ye lozuni de di diɲɛ n ye diɲɛ de kɛ a partager a ka yɛlɛ a ye kɛri bila kosɛbɛ ayatollah ni live famanen don o kosɔn a ma se 100 ma fɔlɔ sinon an b'a sɔrɔ an kan ka se 200 de ma su in na de n bɛna dalilu d'aw ma ko garisɛgɛ kilisi n b'a di garisɛgɛ kilisi minnu b'a fɔ k'u ka sugu ma di a lamɛn n b'a d'u ma minnu b'a fɔ ko n taatɔ don taama na n b'a d'u ma i bɔtɔ i ka so i k'a kɛ bilahi talahi ala y'a dɔn di ne ma ne bɛ bɔ n ka da fɛ ne ma deli ka bɔ n da fɛ i n'a fɔ dugutaa n'a ɲɔgɔnna talahi ko ne taara dugutaa la ko ne sɛgɛra ko dugutaa ma ja kami ne ye dɔnni sɔrɔ fo bi bilahi talahi a ma kɛ wallahi a ma kɛ ne bɛ bɔ n ka da fɛ n m'a fɔ ko n bɔ o bɔ dɛ la adamaden hakili tɛ se ka t'o bɛɛ la mais ayatollah k'a miiri ko n bɛna taa dugu la min bɛ n kunna n bɛ fɛ min na don min na a ka caya o ye ne b'a kɛ de wa ne tɛ dalilu kɛ ne t'a di maa ma yɔrɔ mɔri dɔw bɛ ten u yɛrɛ tɛ se min ma u b'o de d'a ma o tɛ ayatollah ta la ne min d'i ma dɔrɔn t'a kɛ n b'o kilisi d'e ma su in na o fara i taw kan kilisi don ayatollah ala ye ne sɔn wa n yɛrɛ b'aw sɔn a faamuna Ibo an tun bɛ yɔrɔ jumɛn alakira ko tɛ yan sallallahu alaihi wa sallam n ko n bɛna musow ladi an balimamusow n bɛna furu dalilu d'aw ma bi su in na a bɛ furu nka nin tile filanin na furuko kumaw de gana ne da la a tila bɛɛ ye qualité kelen ye a b'a yɛrɛ nɛgɛ hali bi dɔw bɔra yan n dɔ taara dɔ bɛ na ko n kun bɛ ni cɛ in kɔ a ye n janfa n kun bɛ ni cɛ in kɔ a ye n janfa aw kana a yɛrɛ nɛgɛ ko ninnu kana nin ta a kana a yɛrɛ nɛgɛ cɛ minnu bɛ k'aw nɛgɛ k'u bɛ layidu ta o ye k'u bɛ tila k'aw furu ne balimamuso n'i ye furu sɔrɔ taa furu la awɔ taa furu la dɛ bilahi talahi balimamuso dɔw yɛrɛ y'i sigi bi k'a ta fɔ a den ni dɔ bɛ jɛnɛya la ɲɔgɔn fɛ a bɛ jɛnɛya de la k'u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko denmuso n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ ka hakɛ to ne na hakɛ to sa kɛ e ka kɔrɔ ne e den ka kɔrɔ ne ne nana i sigi ma se ka maloya k'a fɔ ne bɛ mun kɛ bilen mais n bɛna taamasiyɛn kelen de d'a ma balimamuso maa o maa bɛ maa fo o t'a fɔ ko n kɔnɔ wallahi n kɔnɔ ye jɛnɛya dilan k'a don wallahi bilahi sinon fɔlɔ an b'a dɔn de a bɛ taa woro de bila k'i maminɛ hali n'i ka dɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw filaw fɛ yen han bilahi hali ni den ye san 4 ye n'i mago jɔra k'i b'a furu a tɛ garder ka bila ɲɛ dɛ i bɛ taa woro de bila k'a maminɛ k'a bila i y'a faamu wa o de ye furu ye mais an k'an ja fɔlɔ n'an tilala an ka kalanw na n'an ye ɲɔgɔn dɔn tuma min na ne e ka sɔrɔ digiri dɔn ne n yɛrɛ ka sɔrɔ digiri dɔn yanni n ka cɛ ɲuman dɔ ye yanni e cɛ o bɛ ka furu de kɛ tan o de ye an balimamusow sɛgɛn bi fɛn fɛn mana na ayatollah ni nin tun bɛ n kɔ an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi a ye ne janfa a taara maa wɛrɛ fɛ a bɛ taa kɛ parce que a tun bɛ min ɲini na a y'o sɔrɔ ka ban a ye maa wɛrɛ ye sisan min ka poye ka ɲi e ta ye a taara o de fɛ a jo b'a fana na o a mana wuli ma tila n ka kalan na fɔlɔ dɛ ma don da dɛ ma bɔ tan a b'a yɛrɛ nɛgɛ a kana sɔn dɛ musow min fɔ a ye n'a furu waati sera a ye furu wallahi billahi n'a furu waati sera a ye furu
cɛ minnu b'aw nɛgɛ ka sukɔrɔnin bila u kulo kɔrɔ ne tilala min furu dɛ n bɛ taa taama na ka na ne nana o bɛ u bɛ yɔrɔ kɛ min bon ne ka levier ko fo n k'a kɛ tan n k'a kɛ tan bon yɛrɛ dun b'a dɔn ne mansaw de don a ye taa ci fɛ javan don a ye furu ala k'an bɛ sɔn ma bi su in na ta in kunda ala tɛ janya an bɛ don dalilu kɔnɔ ala k'an bɛ sɔn ma ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka labanko ɲuman d'an ma ala kɛra n'a so dingo kɔsɔn sallallahu muhammed Ivo gana sunɔgɔ dɛ n'i y'a dɔn sunɔgɔ b'i la dɔrɔn wuli ka bɔ yen aya ala k'an bɛ sɔn ma n'i sunɔgɔra réseau de jɔ min ka ɲi ni dalu garisɛgɛ dalu ma de garisɛgɛ dalu n bɛna kelen kɔni f'i ye i hakili to a la a n'an filɛbaa bɛɛ yɔrɔ dɔw bɛ to ka ne ɲininka ko ayatullah n bɛ fɛ ka kɛ nafolotigi ye o b'a fɔ ten de a tula nafolo baara b'i bolo wa a tula yanni tile joli cɛ a tula mɔnɛ donni na a tula ne fɛ ka kɛ nafolotigi ye nafoloko dalu tɛ ne bolo awɔ ne ko nafoloko dalu tɛ ne bolo i b'a fɔ ko mun na wala u mago bɛ min na o ti ne bolo a y'a partager dɛ an bɛ nafoloko dalutigiw de kan minnu kama k'u b'a don da la tile 15 tile 40 donkɔrɔ nafoloko baara sagafin nafoloko baara bafin nafoloko baara f'a ka fɛn dɔw faamu tɛ kelen ne ka sarakati n ye n ka lajɛli kɛ n ka sarakati bɛnna nin ma o bɛ yen o kɛra bafima ye sa o kɛra sagafima ye o dakalen don ɲɛ bɛɛ kan kuranɛ m'a fɔ k'o ye haramu ye dɛ kuranɛ ko n'i ye wolomani kɛ ka taa se min ma o de bɛ da i kun bani siralakaw a fɔra k'u ka misi de kɛ sarakati o ko misi qualité jumɛn i y'a faamu wa ala ye misi qualité f'u ye o tilala k'u jɔ ko qualité wɛrɛ jumɛn ala ye qualité f'u ye o tilala k'u jɔ ko couleur jumɛn ala ye couleur f'u ye mais ala tun bɛ se k'a fɔ o ye haramu ye a kan'o fɔ ala m'a fɔ ten dɛ hey isu wele dɛ k'a ka taa ka bɔ da la a cɛ k'a appel nege boli turu ko n bɛ baara la a wele voilà i y'a faamu wa ko bani siralakaw ko a b'a hakili to a la n'a ye min ɲini ala fɛ ala b'o de d'a kun n'a ye min ɲini ala fɛ ala b'o de d'a kun voilà tɛ nin ya cɛ i ka appel nege bɔlen don n bɛ baara de la n'i t'a fɔ ta a t'a dabila kabini wulɛ na i y'a faamu bani siralakaw ko misi fɔr'u ye ko misi jumɛn misi qualité fɔr'u ye ko couleur jumɛn couleur fɔr'u ye bon n'i nana lajɛli fɛnɛ kɛ ne bɛ se ka n ka turabu da i ye walima exemple do quoi n bɛ se ka n ka koloni fili ye walima n bɛ se ka n ka bɛlɛ da i ye an b'a fɔ ayiwa i bɛ ba kɛ sarakati a bɛna jɔ karamɔgɔ bakɔrɔ wa bamuso e ye bamuso sarakati ye ka caya bakɔrɔ sɛgɛn dɛ n bɛ saga kɛ sarakati e ye sagamuso sarakati ye ka caya mais kɔrɔ dɔ de b'o la musoya ye hinɛ de dɛsɛ de bɛ baganmuso kɛ sarakati ye n'o tɛ a man ca bagan muso ma k'a kɛ sarakati a man ca musoya ye hinɛ n'o tɛ a bɛ se ka k'a ye n'i y'a k'a ye a bɛ minɛ a fɔra ko saga bɛ kɛ sarakati ye fɛn o fɛn n'i ye sagamuso k'a ye a bɛ minɛ nka sagajigi o de ka di maa caman ye ka tɛmɛ sagamuso kan a faamuna ala k'a bɛ sɔrɔ ɔ mais minnu bɛ ka aw nɛgɛ ayatollah b'a fɔ aw ye a y'a partage ko k'u bɛ a kɛ nafolotigi ye kalo 2 tile 40 kalo 1 kalo 3 ne ayatollah de filɛ k'a fɔ ne de filɛ k'a fɔ tiɲɛ tɛ minnu bɛ k'a fɔ bilahi talahi summa wallahi olu tɛ se u na fɔ ayatollah kuma nafoloko baara nin tɛ tiɲɛ ne m'a fɔ ten dɛ nafoloko baara ye hakika don tiɲɛ don ni ko nafoloko baara tɛ tiɲɛ dɔrɔn e ma da ala la n'o i ma da ala la o mɔgɔ kana ko karisa ne de da mɛ e ni ala cɛ la k'e bɛ ala dugulen tɔgɔ dɔ dɔn i k'a fɔ ala ye ala ka nin di yan jɛnni b'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye mais anu u bɛ k'a moderniser cogo min na k'a kɛ n'a fɔ te asura de bɛ butikinin na nafolo de bɛ baara k'a ta ka d'i ma kuyo kan'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ n m'a fɔ nafoloko baara tɛ tiɲɛ ye dɛ n ko minnu bɛ k'aw nɛgɛ de ko n b'a don da la tile 40 kalo 1 kalo 2 a ye na n b'a kɛ nafolotigi ye tiɲɛ tɛ n bila réseau kan dɛ ne de y'a fɔ wallahi billahi ne y'a tula ye ala ye dalilu di ne ma waso tɛ dɛ
wallahi billahi ne b'a kɛ n yɛrɛ ye ala bɛ sɔn waati dɔ kɔnɔna na a se bɛ ala ye tuma dɔw la ne bɛ baara kɛ hali tile 3 ala bɛ ne jaabi fo ne yɛrɛ b'a dɔn ko n ye min fɔ ala ye n lajarabi a sɔnna koyi nga ani n b'a fɔ mɔgɔw ye ko yan nin don in cɛ n ko dɔw bɛ ne ɲininka ala bɛna sariya min filɛ a la nin n'an filɛ a la nin n'ala y'a sababu di ne ma i fo asura ne ma don kaliwa la kabini asura la ka n'a bila sisan na ne ye maa min tɔgɔ sɛbɛn n ka kaye kɔnɔ maa min ko n ye ala minɛ sariya kɛ a ɲɛna maa min ko n ye ala minɛ sariya kɛ a ɲɛna maa 6 de b'a jɛ maa 100 na maa 6 m'a fɔ n y'a kɛ o ye dɛ maa 90 ani maa 4 ayi nin to yen kana appel ta téléphone nin de connecté do la o to yen pewu n'u sɛgɛnna o b'a to yen i y'a faamu maa 90 ani maa 4 maa min ko ne ma ko n ye ala minɛ sariya kɛ ko a ɲɛna mais est-ce que ne ye date f'u ye mais hali sini dɔw bɛ ne wele hatula ne ka tile 14 dafara maa jɔyɔrɔ ye n yɛrɛ la mais est ce que ne ko n'i y'a kɛ tile 14 de ko i bɛ kɛ nin ya ne ka kuma na b'o ye fo ne ye nkalon da hatula la n ko a bɛ ko tile 14 nka tile 14 i kan ma ko bɛɛ bɛ ɲɛ walima tile 14 bɛ kɛ waritigi ye ne m'o fɔ ayi n ko ala minɛ sariya ala ye gindo dɔ di ne ma la gindo in ne bɛna gindo wɛrɛ f'i ye la bi hatula bɛna gindo wɛrɛ f'i ye ala minɛ sariya la a bɛ ni ala cɛ billahi tallahi kuranɛ de filɛ ne bolo n'i y'a kɛ n'i sera k'a kɛ i b'a dɔn ko i ye dalilu kɛ alhamdulillah tallahi ne bɛ kuranɛ de d'i ma ko bɔ bolisɔn na bɔ kɔmɔsɔn na jinɛ tanba ni bɔrɛjan bɔ sɔnni na i y'a faamu hatula de b'a f'i ye ko nin si tɛ maa kɛ nafolotigi ye sitana ka masiriw don maa minnu d'a ma la olu ka sira don problème t'a la o mais e min ko ana muslimu ko ne ye yɛrɛ dibaa ye ala ma n'o bɛ wele ko silamɛ e de ka kɛta tɛ n'o tɛ politiki ka kɛta ye a ka kɛta ye o parce que ale ko k'ale dalen don a ka kɔmɔ na k'a ka taa n'a ye kɔfɛ ale dalen don a ka fɛn bɛɛ lajɛlen la mais e de ko k'e dalen don masa kelen na nin de bɛ ne ni wahabiyaw cɛ wallahi billahi fɛn bɛ ne ni wahabiyaw cɛ nin don ne hatula de b'a fɔ ye billahi wahabiya denmisɛnninw a ye ne ka dalilu ninnu ta k'a kɛ a ka cɛkɔrɔbaw bɛ ka a nɛgɛ n galena ala la lahara ala min bɛ taa n jɔ an ɲɛfɛ k'a ɲininka billahi tallahi n'i ye wahabiya cɛkɔrɔba jɔ 100 o 100 90 bɛɛ bɛ ka denmisɛnninw nɛgɛ n galena kuranɛ na parce que u bɛ ka min fɔ a ye kɛ tiɲɛ tɛ wallahi cɛkɔrɔba ninnu bɛ kilisi dɔn tallahi u bɛ yiri dɔn billahi u bɛ kuranɛ ayaw dɔn wa u bɛ kawatimu dɔw bɛ hindu dɔn hatula de bɛna n bɛna su in na n bɛ dalilu fɔ a y'a ta ne bɛ ka fɛn dɔ fɔ a bɛ wahabiya denmisɛnninw kɔnɔ k'i n'a fɔ ko ne ye ayidara mɔgɔ ye ko n bɛ ka wahabiya sabute o tɛ quoi ne bɛ wahabiya denmisɛnninw na janfa de kɔnɔ parce que u bɛ k'a dege min na a tɛna balo foyi la fo ɲɔgɔn janfa a billahi don o don projet dɔ monter ka monter mɔgɔw la association dɔ monter mɔgɔw la i y'a faamu wa k'u kan ka se ka balo cogo min na Mamadu a filmé i y'a mɛn kana kɛ wahabiya ye dɛ ne t'i nɛgɛ i ye ne ka kalanden ye m'a f'i ka tugu ne nɔfɛ ayi n'a ka di ye taa tugu sufiya mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ maa min d'a mɛ ala la a d'a mɛ kira la a bɛ kɔlɔsi ta ka wurudi kɛ taa tugu o nɔfɛ i ka hatula to yen wallahi billahi ne t'a fɔ k'i taara fan fɛ mais kana kɛ wahabiya ye dɛ parce que wahabiya cɛkɔrɔbaw bɛ ka denmisɛnninw nɛgɛ u bɛ dalilu de di ne ma cɛkɔrɔba ninnu de bɛ dalilu di ne ma billahi olu de bɛ na ne yɔrɔ la ko mɔriya kɛ n ye mais ni ne ye olu ye olu de bɛ denmisɛnninw nɛgɛ k'u bila réseau kan u bɛ tile ka mɔriw nɛni ka maabaw dɔgɔya u b'u fɔ fitiridaw fɛ masha Allah wala da taacogo ka ɲi durusu ka ɲi alhamdulillah i ka kuranɛ mustawa k'a sɔrɔ ale yɛrɛ den bɛ o kalannen don a musow bɛ o kalannen don u ti ka olu bila réseau kan u ti ka olu bila ka maa nɛni u ti ka olu bila ka fɔ sɛbɛn ye nkalon ye nasi ye nkalon ye aw minnu ye denmisɛnnin ye u bɛ ka aw de nɛgɛ ko tawhidu parce que ni tawhidu ko kuma kɛnɛkanta fɔra dɔrɔn e yɛrɛ bɛ sin k'a ye tiɲɛ yɛrɛ la n ka fɛn bɛɛ to yen ka ala minɛ
jɔn bɛ ala de minɛ o foyi tɛ se foyi la foyi tɛ foyi mais bilahi kana ɲinɛ dɛ kuranɛ de ye kuranɛ mais f'i k'a dɔn ko alakira de nana kuranɛ d'i ma mɔgɔ de caman de bɛ ka ɲinɛ o kɔ nin de ye wahabiya caman tunu wahabiya caman tunu yɔrɔ a filɛ wahabiya caman tunu yɔrɔ kɛmɛ min ya olu ye kuranɛ de ye ka alakira bila duguma ko parce que ko kuranɛ ye ala ka kumakan ye mais au lieu que alakira de bɛ sanfɛ kuranɛ de bɛ duguma n'i y'a fɔ a ka bon hakili ma bilahi alakira de bɛ sanfɛ kuranɛ de bɛ duguma alakira de dɔn n'i y'a ye ko an dara kuranɛ na ko kuranɛ don an dara la ko Muhamadu de tɛ ngalontigɛla ye ko na ale de y'a fɔ an ye ko ala ye Jibirila ci ale ma n'an kun ma da Muhamadu la an tɛ se ka da kuranɛ na i y'a faamu an bɛ da ala la kuranɛ de ko a tawhid non i bɛ da Muhamadu de la Muhamadu de ko sɛbɛnfɛn dɔ filɛ ale bolo k'o de ye kuranɛ ye wa ko a kuranɛ min nafa ɲɛ adamaden ye diɲɛ ani lahara ko adamaden ye katiloki don n'i bɛ fɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen ka dilan a bɛɛ lajɛlen bɛ kuranɛ kɔnɔ i y'a faamu an bɛ da alakira de la alakira de ye kira ye ale de ye nabi ɲuman ye ale ka kumakan k'a fɔ an ye ko ala ko ten o de ye kuranɛ ye o mana o kuranɛ a nana n'a y'a kalan an bɛ baraji sɔrɔ n'i ye kuranɛ kalan dɔrɔn finalement n'a ka di ye kana moriya kɛ kana dɔnniya foyi kɛ a kiratu fakat bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin taya ni ni ke dɔrɔn bɛ baraji sɔrɔ nka sisan a baraji sɔrɔ filanan bɛna kɛ jumɛn ye ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ay ala batu aka sara ala nya o kora ay ala batu aga dɛmɛ ɲini ala fɛ ni batu waati u sera wuli ka batu kɛ aga dɛmɛ ɲini ala fɛ fɛn fɛn ala tana ye a kana taa dɛmɛ ɲini o fɛ ala tana masalan ala taw de do koyi mais ala ko ni madiɲɛ i b'o de to yen tanba b'o la jinɛ tanba bɔra jan a b'a yɛrɛ nɛgɛ maru minnu ye olu b'a ka sababu b'a fɔ Maimuna dɛ ayiwa a tɔgɔ ye dɛ Sutadun dɛ Babili kɔrɔni dɛ yɔrɔ wa bɛɛ yɔrɔ donna Babili kɔrɔni na sa k'u bɛ t'o jinɛw minɛ o taara ni cɔrɔnɔ bila ye cɔrɔnɔ y'u filmé k'u ye jinɛw minɛ o kɔfɛ dɔ taara ka tila ka taa yɛrɛ f'a ye o kumana aw ye jinɛ minnu minɛ k'u wele k'u ɲininka aw ma se k'u minɛ yan o kɔfɛ dɔ taara a yɛrɛ f'a ye dɛ a kɔfɛ wa bɛɛ ka jinɛ minɛ in kɔfɛ Babili kɔrɔni na dɔ taara ka mobili jɔ k'a yɛrɛ f'a ye muso filatigi yɛrɛ de kun don o bɛ k'aw nɛgɛ k'aw jaba a kana kɛ wahabiya ye dɔw b'a la olu t'a dɔn n tɛ jigin olu la n bɛ dugawu k'olu ye ala k'a dɔnni yira olu la a faamuna wahabiyaw bɛ ka na ne fɛ mɔriya la yan wahabiyaw bɛ ka dalilu di ne ma ko i ka ko in taabolo ka ɲi n ko walahi a ma ne kala taabolo la ala subhanahu wa taala ye ne sabati ka ne dɔnniya ala a filanan bɛ barika da Sharifi Usman Madani Haidara n b'a fɔ k'a barika da bani ma ne bila mɔriya la dɛ fo a k'a faamu Sharifi Usman Madani Haidara y'a faamu Sharifi Usman Madani Haidara y'a faamu jumɛn bɛ di taa adama nɔfɛ joona tɛ weleli o taa nɔfɛ joona a kana o de ka fisa voilà téléphone ka suma taa nɔfɛ Sharifi Usman Madani Haidara a ma ne bila mɔriya la dɛ fo a k'a faamu bani ma bila mɔriya la dɛ bani ko wazulu kɛ wa ne bɛ wazulu de kɛ mais bani ye n bila min na ko tile i ka tiɲɛ fɔ ala ta kɔfɛ bani ye ne fa ye ne ye nkalon tigɛ n ka mɔriya kɔnɔ karamɔgɔ kɔni ma n bila o sira kan a ye n bila sira min ka tiɲɛ i y'a faamu wa Sharifi Usman Madani Haidara ko k'an ka tile wallahi billahi ni maa ye diinɛ dɛmɛbaa ye Sharifi Usman Madani Haidara cɛw la belebele dɔ ye parce que a ma foyi f'i ye tilen kɔ i mana kɛ min na tilemani n'i tilenna ala b'i dɛmɛ o kan a faamuna aya bon b'aw ma n bɛna dalilu de d'aw ma mais n y'aw ladi fɔlɔ de n bɛna dalilu d'aw ma komi u bɛ k'aw nɛgɛ de nka n y'a daminɛ mɔriw la dɛ mɔri minnu bɛ k'a nɛgɛ ko yanni nin date in cɛ n b'a kɛ nafolotigi ye taa i ka nafolo di i tɛ k'a ye dɛ n balimakɛ i tɛ k'a ye ko tile 40 k'a b'i kɛ nafolotigi ye mɔri bɛ yen mɔriw bɛ yen ne bɛ mɔriw dɔn nin jamana in kɔnɔ Mali kɔnɔ ne tile 40 ka jan u b'a f'i ye ko taa a bɛ kɛ wallahi suma wallahi i tɛ dɔgɔkun kelen sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma ala jɔyɔrɔ ye
mais billahi o tutu sigi fi ko mo ay na ne be senna non ne be se mina e ka ke wal me ka di mo ko mo ka ke nga ay na ne ba kaye yan tle hage ce na makena flotigi ay na tamine bon ebe mi ebe Angleterre ebe mi ebe Amerique ebe no mena kuma jumena wati jume bina mene tanti ala ka be so ama otumana daldo ko echen garsege ko barano munu ba ko bake chendo chien bala nga ka fo ko mina ido dala yan ni wati che ni mori yara ko ni ofo e bora ala ko konna awo yoro mor munu me ko fo bi be ko ni ala ko fena faraka bo jona ko mori ani ala ko ni fente clean o galo ni ko somaya adi jigi somana de soma ko ale ma dandaina abaka bulison abaka jineson abaka koson shatana ba deme abata soro me emi ngo ko moria ko dine garamo ke ne ko